filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye, an y'a fɔ cogo min, Coupe du monde ko in, ale de bɛ senna ni tile 2 in na. Nka n'Ala sɔnna a ma, an n'an da don a la an ka kuma ban waati. Min ye an ka jamana kɔnɔna na, ni tile 2 in na, anw kunnafonidilaw tɔgɔ bɛ maaw da ka yaala. Falaye, waleya minnu kɛra nin waati laban in na, a y'a to maa caman ka fɛn caman faamu, wa a y'a to fana, min ye kunnafonidilaw yɛrɛ ye, an ka se k'an hakili jagabɔ. Falaye, n'i ye diɲɛ jamanaw ta, u b'a fɔ ko fanga ye ntuloma naani ye, ko fɔlɔ ye jamanakuntigi ye, wasabulon, sariyatigiw, ale ni anw kunnafonidilaw. Falaye, nɛgɛnikan ma tɛmɛ a kan. Ee, nɛgɛnikan da de don. Falaye, ni sariya bɛɛ bɛ se ka kunnafonidila minɛ, nka kunnafonidila tɛ se ka maa si minɛ. Ɛ, kunu, ala ye kɛ, Banjugu ye mun fɔ? Ko ale ɲɛna ko an n'u bɛ balontan min kɛ, an n'u bɛ taa, an bɛ to ka kungo minnu na, an n'u bɛ adamadenya min kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko ale bolo k'o kun kan k'a to an bɛ ɲɔgɔn dɔn min kɛ, k'o kun kan k'a to ko u kan ka hakɛ dɔ to an ye, ko nka ko o ma kɛ, ale jigi ma fa. Falaye, sariya ni foyi tɛ kelen ye, sariya ani foyi tɛ kelen ye. N'i ye anw ka kunnafonidilaw ka ko ta k'a jateminɛ, Falaye, kuma tɛ nin waati laban in na, fɛn fila de bɛ ɲɔgɔn na minnu man kan hali ɲɔgɔn sɔrɔ Ala la. U b'a fɔ anw minnu ma ko videomaniw, ani minnu ko k'olu ye kunnafonidi kalan kɛ, k'olu bɛ balo a la. Mali yɛrɛ ko cogo di kunnafonidiko la? Falaye, sariya min bɛ kunnafonidilaw kunna, a sigira san 2000 san. A ko ko maa ye kunnafonidila ye Mali jamana kɔnɔ, sannayɛlɛ kalanso i tilalen kɔ min ye baki la, i ye san 4 kalan kɛ, a kɛra kalan sugu sugu ye, i ka baara ka bɛn kunnafonidi gafe dɔ kɔnɔna na, kibaruya ɲinini, sɛnsɛnni ani k'a bila sira fɛ, n'i y'o kɛ, Mali b'i lakodɔn kunnafonidila ye. O ye Mali sariya sɛbɛn ye, sabula a ye tali kɛ tubabula sariya sɛbɛnw na. Falaye, wa diɲɛ fana fan bɛɛ fɛ, o fɔ i tɛ malo, maa si tɛ yen ko min taara kalan kɛ tubabu kunnafonidi kalanso la, ko olu de ye wanɛ kunnafonidi la diɲɛ kɔnɔ. A misaliw caman bɛ an yɛrɛ fɛ yan. Nka bi, an tɛ nin nɔfɛ dɛ. Fɛn fitinin dɔ de bɛ yen, anw ka maa caman ma se ka o faamu. Falaye, anw ko dɔw ma ko olu ye videomani ye, an ko dɔw ma k'olu ye journaliste professionnel ye, nka an bɛɛ lajɛlen ye videomani ye. Falaye, a fɔ mun na an bɛɛ ye videomani ye? Ka da kun jumɛn kan? E ɲɛ bɛ jɔn na k'o bɛ gafe bɔ ko ni bɔlɔlɔ sira dɔ t'o bolo? E ɲɛ bɛ jɔn na ko télévision ba b'o bolo ko ni bɔlɔlɔ sira dɔ t'o bolo? E ɲɛ bɛ jɔn na bi k'o bɛ bɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ, k'a yɛrɛ yira, k'a sɔrɔ n'a ma kɛ bɔlɔlɔ sira ka? Falaye, a gafe tɛ yen, a télé tɛ yen, arajo tɛ yen. Ɔ, na an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ kan sisan. A fɔra de ko sisan ko sariya dɔ de bɛ yen k'o sigilen don bɔlɔlɔ kan. I kɛra maa sugu sugu ye, kunnafonidiko kuma yɛrɛ tɛ yen. N'i y'a ye an ka mɔgɔw ka ko a degun ye u sɔrɔ, Falaye, kuma minnu tun bɛ fɔ fɔlɔ, a tun bɛ fɔ bamanankan na yan, hali tubabukan yɛrɛ la, ko ni i kumana k'o bɛ tunu, ko nka ko n'i ye sɛbɛnni kɛ k'o bɛ to yen, o tɛ bi ye dɛ. VAR ko tile in na, n'i ye fɛn o fɛn fɔ, fo n'a m'u diya don min, u b'a labɔ. O la, an ka kunnafonidilaw tun kan ka min faamuya, fɛn damadɔ bɛ yen, an ka sɔn o ma. Falaye, Mali kunnafonidi fɔlɔlama, kunnafonidilaw tun bɛ bonya mun na fɔlɔ? Ko kɛra cogo o cogo, i b'a sɔrɔ bɛn bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Bi, bɛn tɛ yen. Filanan kɛra mun ye? Bɛɛ ko n yɛrɛ, mɔgɔ si mago tɛ mɔgɔ la. Minnu bɛ bila jɛkuluw kunna, Falaye, olu b'a dɔn k'u bɛ min n'a ye, jɛkulu tɔndenw b'a dɔn min bɛ ka kɛ, maa si tɛ kuma. N'o tɛ, k'a fɔ ko ka kunnafonidila minɛ ka bila kaso la, a ma daminɛ nin na o. Amadu Tumani Ture tile la, kunnafonidila duuru minɛna ka bila sɔgɔmada kelen kaso la, wa a si tɛ fitinin ye, a bɛɛ belebele. Mais bi, mɔgɔw nana mun ye? U y'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jɛkulu, u sinsinnen tɛ, an bolo to ɲɔgɔn bolo, fa bɛ ye wo ye, wa n'anw banna fɛn ma, maa wɛrɛw b'a kɛ. F'an fana ka o de faamu k'a fɔ ko anw minnu ko an ka baara ye kunnafonidi ye, hakɛ dɔw bɛ yen, taabolo dɔw bɛ yen, an ka sɔn olu ma, an ka kow kɛ tiɲɛ kan an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ. O bɛ mɔgɔ kisi, parce que kunun, n'i ye Banjugu ka kuma lamɛn halisa, a b'a jira k'a fɔ ko bɛnba tɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A b'a jira k'a fɔ ko wo bɛ hali bi, parce que ale bɛ ka fɛn caman fɔ. Fɔlɔ, o ma se fɔli yɛrɛ la yɛrɛ, a ma se k'o fɔ yɛrɛ, mɔgɔw tun b'o dɔn u yɛrɛ ma. Nka mun nana ye? Fusamanciya donna ko in na, yɛlɛma donna a la. Nka min ka ɲi bi, an k'a dɔn k'a fɔ hali ale Banjugu bɔra ka kuma min fɔ fala, a bɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ. Donc bɔlɔlɔ sariya ye mun ye? Procureur min sigilen don kiriko kunna, n'a ka d'a ye, n'i ye kuma fɔ, ale bɛ se k'i wele k'i lamɛn, i n'a fɔ Siyana Taki ni Abudramani ta kɛra cogo min. Walima n'i sera mɔgɔ ma fala ye, komi min ɲɔgɔnko kɛra anw na, a tigi b'a fɔ ko ma jɛn n'a ye, a bɛ taa n'i ye bɔgɔ jeninen kan, a bɛ taa kiiri kɛ, i bɛ na n'i ka daluya ye. Cybercriminalité tɛ ɲininkali wɛrɛ k'i la koyi. E ye min fɔ nin ye, a daluya bɛ min? Cybercriminalité b'o daluya de nɔfɛ. N'i ye daluya bɔ k'a bin fala, i tɛ kiiri. Nka n'i ma na ni daluya ye, aa, i ye min fɔ sa, o kɔni bɛ procureur de a danganiya n'a ka fɛn de la. Nka f'an ka fɛn dɔ faamu bi: mɔgɔ si tɛ bi min tɛ vidéoman ye. Kunnafonidila bɛɛ ye vidéoman. N'u b'a fɔ cogo min na ko vidéoman don dɛ, parce que mun na? I ye journal ta o, i b'a bila bɔlɔlɔ de sanfɛ. I ye télé créé o, i b'a bila bɔlɔlɔ de sanfɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Ni bɛɛ lajɛlen b'o sanfɛ, aw b'a fɔ cogo di ko dɔ ye professionnel ye, dɔ ye vidéoman ye? An bɛɛ de ye vidéoman ye. An k'an janto an yɛrɛ la, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. An k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛnna, foyi tɛ se k'an sɔrɔ. Nka n'an ma bɛn, jugu bɛ yɛlɛ an na dɛ. Hali kuma min bɛ ka fɔ tile 2 in na, jamanadenw, jamana wɛrɛ mɔgɔw nana ka na fara an kan, an ka se ka baara min kɛ fala ye, a ko labɛn cogo lajɛ kɛ ka kɔn bi ɲɛ. Kunnafonidila joli ye degun sɔrɔ ani maison presse yɛrɛ wulila k'i jɔ u kungo la? O mɔgɔ joli joli bɛ yen n'olu fana sigilen don ka nin fana ko in lajɛ? Donc ni fusamantiya donna baara la, ni mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na, a ka gɛlɛn aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka maa minnu kan ka se k'o tilen, o de ye maison la presse ye. O de la an b'a ɲini u fɛ, u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ ɲa la, dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la. Kununko, n'i ye Banjugu ka kuma lamɛn fala ye, a bɛ komi maa min y'i jigi da fɛn dɔ kan k'a kɛ ko bɛ k'a bolo sababu ɲuman ye, a jigi ma fa. Jigi tɛ se ka fa. Sabula mun na? Sariya baarakɛlaw ka sariya baara kɛ cogo ni anw ka ko faamuya cogo tɛ kelen fala ye. Ɛ, i hakili t'a la, HAC ye maaw wele don min na ko ka taa ɲɔgɔn ɲɛ kɛ o ni cybercriminalité, o don de n ko u ye Yusufu minɛ. A don procureur yɛrɛ bɛ, u y'a ɲininka, a y'a ɲɛf'u ɲɛna min bɛ sen na. Mais anw bolo, anw n'u ka surun ɲɔgɔn na, an n'u bɛ ɲɔgɔn ye, an bɛ ɲɔgɔn kalama, ko caman bɛ tɛmɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ, ko bɛ labɔli kɛ. Ni ko dɔ kɛra don min na k'an ka sɔn ma, nka sariya yɛrɛ de tɛ sɔn o de ma. Minɛ fala ye, sariya de tɛ sɔn o de ma. An bɛ baara de kɛ sisan min b'an yɛrɛ nafa, min b'an ka baarada nafa, min b'an ka fɛn sinsin. Ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ, ɲɔgɔn lagosi, ka bɔ ɲɔgɔn na, a si tɛ nafa ɲɛ. Hali n'i y'a ye Sayana ka ko in kɛra fɔlɔ, mun tun bɛ kɛ fala ye? Ni ɲɔgɔn ye kun sigira sen kan, a fɔ ko telefɔni tɛ mɛnɛ, arajo tɛ mɛnɛ, télé tɛ mɛnɛ, foyi tɛ kɛ. N'i taara Kuluba, jatabaga man ca dɛ. Mun b'o kɛ? Kuma min bɛ fɔ, a ka labɛn, a n'a kan ka tɛmɛ sira min fɛ. N'i taara premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la, a bɛ ten. Nka ni anw y'an ka lajɛw kɛ fala ye, an yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ yɛrɛ. Kabini a ma ban, an b'an to yen k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ, o bɛ taa kɛ kasara ye. An yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bila kaso la. F'an ka hakili sɔrɔ nin yɔrɔ in de la. Jɛmukan tɛ yen bi k'a tɔgɔ bɔlen k'a tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, a tɛ yen. N'o dun bɛ yen, bɔlɔlɔ sariya sigi waati, ne hakili b'a la, anw damadɔ wulila k'a f'u ɲɛna n ko nin ko in ma ɲi. Nka a kun kɛra mɔgɔ ɲɛna a sigi waati fala ye, komi i yɛrɛ ka kuma, n'i ka surun fanga la, a bɛ kɛ e ɲɛna k'a bɛ k'e arranger de. Sinon nin bɛ sigi don min na, maa minnu yɛrɛ yɛlɛla bi, olu caman de bɛ bolo la bi fala ye. A don a fɔr'u ye, nin sariya min filɛ nin ye, nin ka sira tɛ kunnafonidila ko la koyi. Loi min b'anw bolo, n'o ye loi 2000 ye, nin ka sira t'o la. Nin ka sira bɛ mun na? I ye mun kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, ani i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na, walima procureur. Donc bi su in na, an tun b'a fɛ ka nin fɔ, parce que kuma in bɛ ka taa ni ka segin, bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la. An y'a faamu cogo min, an kunnafonidilaw, an ka jɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka sira kelen ta, an ka jɛ, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, an ka baaraw kɛ tilennenya ni laadiriya kan. An kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la, nin ka dɔgɔ, nin ka bon, nin bɛ taa, an k'o bɔ a la. An ka kow kɛ tiɲɛ kan. N'an m'o kɛ, ɛ, tuma min na presse faralen ɲɔgɔn kan, anw ye tile kelen kɛ fala ye, arajo ma mɛnɛ, télé ma mɛnɛ, n k'o kɛra yan. Mali presse y'o kɛ o, journée sans presse, an y'o, an sera k'o kɛ o. Mais munna a tɛ se ka kɛ bi? N'i y'a kɛ bi, bɔlɔlɔtigiw bɛ baara kɛ e, mais olu ni o ni maison presse tɛ ɲɔgɔn fɛ o. Ɔ, maison presse fana bɔ o bɔ, a b'u jalaki. Kunnafonidilaw yɛrɛ bɔ o bɔ, u b'u jalaki. U mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ kan, o de bɛ kɛ kuma yɛrɛ ka tɛmɛ kuma tɔ bɛɛ lajɛlen kan. O fara farali min yɛrɛ bɛ taa kɛ diɲɛ yɛrɛ ɲɛna, o de b'a jira k'a fɔ ko bɛn yɛrɛ tɛ anw yɛrɛ fɛ yan. Anw dun ko k'an bɛ tun bɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, an n'u ka se ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma, nka anw yɛrɛ y'a jira mɔgɔw la k'an faralen don kɛnɛ yɛrɛ kan yen. Han, su in na, an tun b'a fɛ ka nin fɔ. Komi an bɛ taa Segu sisan. Falaye, taji k'a bɛ ka don Segu, nka Segukaw mago bɛ taji min na, u tɛ k'a sɔrɔ o sɔrɔ cogo la. Gouverneur ka baarakɛyɔrɔ la sa, baara sigilen don sen kan cogo min, o ye ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ mini min bɛ na, o ka se ka di dugudenw ma basigi ni lafiya kɔnɔna na. Nka Segukaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji yɛrɛ dicogo ye, jɛkulu caman de bɛ yen minnu faralen don ɲɔgɔn kan, n'olu bɛ ka taji dili baara in kɛ Segu dugu yɛrɛ kɔnɔna na. Falaye, nka bɛɛ la, Segukaw ma wasa dɛ. Tɔn min bɛ yen, n'o ye jagokɛla misɛnw ka tɔn ye, o bɛ a la. Sifinw tɔgɔla tɔn bɛ a la. Croix-Rouge bɛ a la. Maa minnu bɛ yen, n'olu ko ko ka dugudenw ka hakɛ dafa, olu bɛ a la. Jɛkulu caman bɛ yen, DNCC bolofara minnu bɛ yen, duwaniw, wolomasiri tabaw, min ye gouvernorat yɛrɛ maaw, ka taa se finitigilakaw, polisi ni gendarme ni gardiw bɛɛ ma, u bɛɛ bɛ tajiko in na Segukaw fɛ yen. Nka o bɛɛ la, Segukaw ko k'a tɛ ka kɛ olu wasalan na. Ɲɛmaaw fana ko min bɛ ka na, o de tɛ labɔli kɛ, olu bɛ k'a tɔpɔtɔ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min. Falaye, n'an bɔra yen, min ye Kucala ni Gundam ye, ko taji litiri a taara yɛrɛ sɔrɔ 600 la. 600 ka da mun kan? Sabula Gundamukaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, u y'a yira k'a ti ye yɛrɛ de koyi. Walasa min ye kafo ɲɛmaaw ye ani dugu ɲɛmaaw, olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka bɛn kelen kan, u k'a lajɛ, 600 in ka ca, u k'a to 550 la, u ka 50 sama ka bɔ a sanfɛ. Kucala, o degun kelen in fana don. Kabini seli tɛmɛna, yanni seli yɛrɛ ka se, taji tun bɛ ka sɔrɔ 300 la, a bɔr'o la ka kɛ 500 ye, bi a bɛ 600 la. Olu yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la, wa maa minnu b'a feere zanni kelen kelen na, o fana dɔgɔyalen don bi Kucala ale kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka kalanso min bɛ yen, n'a fɔ ma ko école de guerre, ale ni conseil économique, social, environnemental ma, olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma, baarakɛ ɲɔgɔnya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Min ye sɛbɛn min ye sa, n'u y'o fa siri, a yirala sa k'a fɔ min ye conseil économique ye, ale bɛna na dayɛlɛ sa don nataw la école de guerre maaw ye. Maa minnu bɛ kalan k'a kɔnɔna na, o fana ka se ka n'u ka hakilijagabɔ baara, n'u ka politiki baaraw, jamana faamuli baaraw, ka se ka olu sigi sen kan. Min ye Yakuba Katile ka baarakɛyɔrɔ ye, Falaye, ale ni école de guerre, n'o ɲɛmaaya bɛ général de division Umaru Daw bolo, n'an b'a wele ko Baron, olu jɛra sa ka sɛbɛn in kɔni k'a fa siri. Tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min na, a b'a to sisan kɔni, min ye jɛkulu fila in ye, u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Yakuba Katile ka baarakɛyɔrɔ, n'o ye conseil économique ye, a secrétaire général, ale ye sɛbɛn min kalan, n'o ye bolo daɲɛ 30 ye, Mohamed ala k'u bɛna baara kɛ o kan. Nin waleya in nana fɔ min kɔ, Falaye, o ye k'a yira sa école de guerre yɛrɛ ni Katile ninnu bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo, sabula tuma caman, san 4 kabini ekɔliso in sigira sen kan, a n'u bɛ jɛ ka baara kɛ. Nka u yɛrɛ y'a ye sa k'a fɔ ko calatigɛ jɛkulu caman bɛ bi an ka jamana kɔnɔ, a ka kan u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Yakuba Katile y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna to tarikuw la, wa a bɛna yira sa k'a fɔ sisan kɔni jɛ a sɛbɛn a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, wa a tɛna kɛ kunfɛko ye don nataw olu kɔnɔna na. Kitakaw fɛ yen, douanelakaw y'u bolo da dugujukɔrɔmugu ale sinsinna sɛbɛn dɔ ka. Falaye, min ye douane ye, ale ka bolofara min bɛ yen basigi ni wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na Kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen na, a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 10, bereke min bɛ yen, n'o bɛ kɛ dugujukɔrɔmugu ye, o 660, a n'a maɲɔgɔlɔn 500, tɛgɛ dara o kan. Minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen k'u kundalen don Bamakɔ kan, n'o y'a sɔrɔ bi k'a fɔ ko min ye fɛn ye, a taa yɔrɔ ma dɔn, a kɔni tiɲɛni nɔ ka bon. Nka min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu, olu ko ko minɛn ninnu fana, a bɛ se ka kɛ ka min ye sanubɔlaw, olu bɛ baara kɛ n'a ye. Nka n'a mana sariya sira fɛ, sariya y'a laɲini cogo min na, n'a ma n'o fɛ, a bɛ se ka taa bila bolo wɛrɛ kan ka tiɲɛni kɛ. Kuma tɛ bi waati in na, banbaanciwale ka wale kabaw ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ an ka marabolo caman na. Douane ale kɔni sera ka nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ yaasa k'u bɔ maaw kɔrɔ. Tumutukaw fɛ yen, préfet ale ye barosigi kɛ ka kɛɲɛ ni motow olu kisa ye. Falaye, k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye motow kɔni ye ka bɔ Tumutu ka taa Gundamu, o tɛ se ka kɛ tuguni. Ka bɔ Tumutu ka taa marabolow la, olu tɛ se ka kɛ tuguni. Moto boli Tumutu kɔnɔna dɔrɔn don. Préfet ye ɲɛfɔli k'a la k'a yira bɛɛ lajɛlen na, wa kungo minnu fana bɛ yen, n'olu kɔnnen don Tumutukaw fɛ, k'olu ɲɛfɔ. A ko Tumutu dugu kɔnɔna tɛmɛnen kɔfɛ, Tumutu cercle bɛɛ lajɛlen, préfet bɛna na ni lase ɲɔgɔnna kɛ yaasa dugudenw k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan. Wa Falaye, katakatanin ko in gannen don maaw la dɛ. Katakatanintigiw, olu bɛ ka ɲininkali kɛ k'olu b'a la wa? Ne ko n k'aw yɛrɛ ka girin ni moto dɔw ye, o aw ka girin koyi, n k'aw ye mɔbili de ye. Ɔhɔ, DGCC halisa, kibaruya minnu taara, n'o ye motoko ye, ale ni kungokolon fantanbanda ninnu, maa kana don u kɔnɔ, ale bolofara min bɛ Sikaso ni Kucala, olu ye barosigi kɛ. Kunun na sini ko min ye Kucalakaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 9, u ye baro sigi kɛ Sikasokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 9, u ye baro sigi kɛ chambre de commerce bolofara min bɛ yen ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Kucala ta kɛra kunun ko juma, n'o o kun bɛnnen don k'a fɔ bi juma sa kɛ, n'o bɛnnen don juin kalo tile 12 ma. Olu y'u ka ɲɛfɔli kɛ ye k'a jira dugudenw na. Ayiwa, kabi kelen mɔbili ni moto minnu kofɔlen filɛ nin ye, u feereli kɔnnen don bi, u kɔnnen don fo ka taa se san kelen ma. A maɲɔgɔlɔ n'a minɛnw ni fɛn bɛ maa min bolo, i ka ɲɛfɔli kɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko ni barosigi ninnu kɛra DGCC fɛ, a y'a to sa faamuyali ka don ko la nin dugu fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kɛnɛyako ta nasira fɛ, Yorosokaw fɛ yen, denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 1 na ka taa bila k'a fɔ minnu si b'a daminɛ san 2 ka taa bila kalo 50 la, a yirala sa k'a fɔ ko olu ka furakɛli ka don bɛrɛ la. Min ye vaccination ba ye, o bɛna sigi sen kan. Ninakili bana bɛ maa minnu na, min ye palu bɛ maa minnu na, ka se ka olu dɛmɛ yaasa ka se ka boloci k'o ta k'o ɲɛsin u ma. A yirala sa ko waleya in kɔni bɔra Yoroso yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu. Sankɛmɔ tako 626nan Falayi, ale ɲɛnɛmayara Sankaw fɛ yen. Tariku yɛrɛ la, u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛgɛ min mɔnna ze in, a cayara kosɛbɛ. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakanako kunna, olu ye lakana baaraw sabati. Min ye ze in ta kɔni ani san dɔw ta makama ma kɛ kelen Falayi, sabula min ye dunanw caman ye, olu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye. Nka Sankaw yɛrɛ ni San lamini ni San dugulamaw, olu kɔni wulila k'u jɔ. An ka mugu fara mana halisa dɛ. Aa, Aba Ture, a kana n'an ka mugu fara ye ten. Kɔ mɔli la Falayi, an b'an kara la de. Ni min ye min sɔrɔ i ta ye, i bɛ taa n'o ye ka so ka t'o tobi k'o dun yanni san wɛrɛ sankɛmɔ ale cɛ. Kayikaw fɛ yen, musow ba dɛmɛ dasili ko k'o jɔ fɔlɔ. Kalansen kɛra ekɔli karamɔgɔ muso 14 kunna Kayi CAP ale kɔnɔna na. Min ye Bafulabɛkaw ye, olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Jɛrɛ in a sinsinnen don musow kana lajaba k'u t'u ka furuso kɔnɔna na Kayi marabolo bɛɛ lajɛlen na a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Waleya in kɔni kɛkun ye min ye sa, fɛɛrɛ ni dabaliw ka ɲɛfɔli kɛ ekɔli karamɔgɔ musow ye, npogotiginilakaw olu bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min, min ye denmisɛnnin tɔw olu fana bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min. UNICEF ale ni APCM, olu ka bolofara don ka ɲɛsin min ye Fondation Strom ma, olu de ye nin baara in sigi sen kan. Falayi, Bamakɔ meriba a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo nin waati na, n'o ye Marc Dabo ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ san baara la koyi. A ko ko min ye san 2025 tɛmɛnen in kɔnɔna na, sefa wari miliyari 46, u sera ka o de sɔrɔ koyi, wulikajɔ ni cɛsiri ani dɛmɛ dɛmɛ siraw fɛ. Min ye marabolo yɛrɛ kan ka se k'a ka musaka minnu ta ka baara kɛ n'o ye, a ye ɲɛfɔli k'a la. Barosigi in kɛra sa kɔmasegin barosigi ye k'a ɲɛfɔ dugudenw ye mairie baara bɛ kɛ cogo min ani mairie yɛrɛ sigilen don sen min kan bi. Jamanakuntigi ale ye sɛbɛn dɔ ci malidenw ma, maliden minnu sigilen don kɔkan Falayi, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Yaasa ka sɛbɛn in kɔnɔ kuma fɔ maaw ye sa, minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔkan ani farafinna ka kelenya sinsinni ma an ka jamana kɔnɔ, Mosa Ag Atayɛri, ale y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ jabala la. Minisiri ye bataki in kalan ko jamanakuntigi ko sa k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Min ye malidenw ye wulikajɔ min kɛ Mali jamana kɔkan na, minnu ye wulikajɔ kɛ Faransikaw fɛ yen, Alimaɲikaw fɛ yen, Sinikaw fɛ yen, ka taa se marabolo bɛɛ lajɛlen ni Espagne n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma Falayi, k'u k'u fo k'u waleɲuman dɔn. O sen tɛ, u sen bɛ dingɛ min da la bi, n'o ye sɔrɔko dingɛ ye, jamanakuntigi ko k'a bɛ nin bɛɛ kalama, ko k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Mali ye degun sɔrɔ waati min, k'u y'u ka fasodenɲumanya waleya jira diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. New Yorkkaw bɛ a la, Atlantakaw bɛ a la, ale ni Washingtonkaw, ko k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ, n'u bɔra k'a jira k'a fɔ ko degun min binna an kan, a ma diya u ye, président ko k'u fo halisa, k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan. Jamanakuntigi ko sa ko a k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ka to wulikajɔ la yaasa Mali bɛ se ka kisi cogo min na. Yan Mali kɔnɔna na Falayi, min ye Angilɛw ka masakɛ Charles sabanan, ale ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ kɛra Bamakɔ yan han. Sanyɛlɛma ɲɛnajɛ min sen kan, bɛɛ lajɛlen welela ka na Bamakɔ ni Angilɛw ka jamana Falayi, u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di ka se ka nin baara in kɛ. A yirala sa k'a fɔ ko ni min ye ɲɛnajɛ in yɛrɛ ye, a don yɛrɛ sini de ye, n'o ye kalo juin kalo tile 13 ye. Nka komi baarakɛlaw ni jɔra kɛcogo hukumu kɔnɔna na, u ye ni masakɛ in, n'o ye a ka bangeni don ye sa, u y'o o ɲɛnamayali baaraw kɛ. Angilɛw ka lasigiden b'an fɛ yan, ale yɛrɛ ni lasigiden wɛrɛ minnu bɛ yan ani jamana maa mafalenw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan k'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni yɛrɛ tare tare Falayi. Ɲɛ bɛ Angleterre la, O delila ka Mali bonya dɛ. U ka masakɛ masamuso min fatura, ale avion di Mali ma. I b'a dɔn a nana cogo min wa? Modibo Keyita ye lasigiden dɔ de bila ka taa u fɛ yen. Lasigiden, ale ye Mali bagifini de don fala ye. I b'a dɔn k'a fɔ ko o waati la, Anglais fɛ yen, n'i bɛ na, f'i ka costume de don. Ɔ, u y'a yira an ka Mali lasigiden na ko a tɛ se ka taa yen, ko f'a ka t'i yɛlɛma ka fini bɔ a la. Ale ko ko fo a k'a ka président wele. Président ko ko n'u ma sɔn, k'a ka segin ka na so, ko min ye fini b'a la, k'o de fini ye, o de ye Mali ka fini ye. Masakɛmuso in ye nin mɛn min kɛ fala ye, a ko ko ee, k'u y'u k'u danbe de ta, o u y'u yɛrɛ de ta, o u bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya de yira. O ko n'o fini de ka d'a ye, a ka na, ale b'a bisimila, wa ale b'a bonya ka da o hakilila kan ka avion fana ta ka da an ma fala ye. Kɛra Modibo Keyita tile la. Min ye Mali ni Angleterre ye, bi tɛ, an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan, an ka ntolacila min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Aliou Dieng, i b'a dɔn k'a fɔ k'ale mɛnna Egypte jamana na fala ye san 7, a y'o de kɛ yen. A yɛrɛ y'a sɛbɛn a ka bɔlɔlɔ sira kan sa ko ni Ala sɔnna a ma, ko Ali sigili kɔni, ko nin y'o bannen pewu, ale bɛna na i kunda nansara jamanaw kan. Min ye Aliou Dieng ye, Joliba ntolacila kɔrɔ don, yan'a ka bɔ ka t'i garisɛgɛ ɲini kɔkanna na. Maa min don, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Aigle fana ka jɛkulu kɔnɔna na kosɛbɛ. An bɛ dugawu k'a ye sa, Ala k'a taa yɔrɔ ɲɛ. Min ye gauche ye, n'o ye Mamadu Sangare, a yirala k'a fɔ fana ko ale fana ko bɔ kɛlen don a nɔfɛ Manchester City, an taara Manchester United, olu fana bɛ ale fana nɔfɛ. Coupe du monde, an bɛ taa ale kɛnɛ kan su in na. Min ye Canada ye, ale ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na sa, n'o o ye Bosnie Herzégovine ye fala ye, a banna 1-1 na. Kunun ko tulon daminɛ na, min ye jamana tɔgɔ ye di, Mexique, ale ye 2-0 kɛ Afrique du Sud la. O kɔfɛ, Corée du Sud fala ye, o fana y'i yɛrɛ di Tchèque ma 2-1. Ɔ, n'Ala sɔnna a ma, sini ntolatan tɔw bɛ yen. An bɛ se ka min kɔni fɔ Coupe du monde ko kɛnɛ kan fala ye, fɛn caman bɛ nin Coupe du monde na min ni Coupe du monde tɔw tɛ kelen ye dɛ. I n'a fɔ an y'a f'i ɲɛna cogo min na, gun fitinin dɔ bɛ yen ko Curaçao. Curaçao gun fala ye, maa 156 000 de bɛ o jamana. U ka jamana bɛɛ lajɛlen, maa ba bi duuru ni maa 156 000 de ye, olu taara Coupe du monde na. N'i dun ye jamana in jateminɛ tariku yɛrɛ la, a ma deli ka ye nin kɛnɛ in kan, a ma deli ka nin kɛnɛ sɔrɔ. Wa jamana bɛɛ la ncinin Coupe du monde kɛnɛ kan, ale de ye o ye. Nka ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na, aa fala ye, a binna dagawuli ji la dɛ. Allemagne, ɛɛ o ti ko o ti équipe denni ye Coupe du monde na dɛ. O kɔfɛ, Équateur a n'anw yɛrɛ ka farafinna Côte d'Ivoire fala ye. Donc min ye Curaçao ye, ale ye équipe bɛɛ la ncinin ye. A yirala sa k'a fɔ ko nin waati in na, Coupe du monde k'a billet sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ fala ye, billet tununnen don, yɔrɔw falen don kosɛbɛ. Ja anw ɲɛna ko anw ka maaw ma se ka sira sɔrɔ fala ye, ja diɲɛ bɛɛ de bɛ yen. An ɲɛna ko mɔgɔw ma taa, ja mɔgɔw taara a mɛnna. Dɔw yɛrɛ ye ne wele bi, ko maa bɛ wuli ka na Coupe du monde selen k'i bɛ taa Coupe du monde na, ko n'i y'o kɛ k'i tɛ taa. O k'olu bɛ yen kabini janvier kalo, olu nana a kama de. Wa k'olu ɲɔgɔnna caman de bɛ yen, farafinnaka caman de bɛ yen. Nka billet ka taa ntolatan in lajɛ sisan sa, o de sɔngɔ yɛlɛlen don fala ye. Euro wari 3600, o de ye billet kelen sɔngɔ ye bi. Yɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ, fantan kɛtɔ k'o sɔrɔ. Hali ni y'o sɔrɔ. Min ye ntolaci terrain ko fana ye, u y'a yira sisan k'a fɔ ko Los Angeles ntolaci terrain fala ye, a dɔw ka jan ni sankanso kundama 12 ye. Wa min ye écran géant b'a fan 14 bɛɛ la, ko balontan terrain tɛ tan, a dɔw tɛ balontan terrain dɛ. Amérique kɛlen don ka terrain dɔw labɛn nin ko in kama, balontan terrain tɛ han. Nka FIFA kɔni sɔnna ntolaci ka kɛ ale kɔnɔna na. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, bagan minnu bɛ yen n'an b'olu bila ka safu k'olu ka jaabi di fala ye, aa ko bagan fɔlɔ min ye jaabi yira k'o ye wulu ye dɛ. K'a ko ko Afrique du Sud bɛ dasi, u ye dumuni tasa sigi, a nana i ɲɛsin dugu tɔgɔ ye di, Mexique ma, k'o ta don, o kɔrɔ k'o bɛ gagner. Ɔ, ko mɔgɔ caman kɛlen don ka bagan caman bila bi, olu bɛ ka sobon baaraw kɛ. Jamana 48 k'a bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan, jɛkulu 12 bɛɛ lajɛlen dafalen. Ntolantan kɔni ye 104 ye, o bɛna na tan don o don. Wa ze f'i ka ntolantan 8 de kɛ, i ka se sɔrɔ a bɛɛ la, i ka se ka Coupe du monde ale ta fala ye. Kanadakaw k'olu ma sɔn ka visa di Thomas Partey ma han. Thomas Partey, ale ye Ghana ntolacila ye fala ye, k'u ko ko u tɛ fɛ a ka ye Ghanakaw fɛ, Kanadakaw fɛ yen, sabula ko waati min na a tun bɛ ntolanci la Londres fɛ, k'a binna muso dɔ kan. Nka min ye États-Unis ye sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko Gana ka ntolatan tɔ minnu kan ka kɛ yen, k'a bɛ se ka jouer olu la, olu m'a bali a ka don u fɛ yen. Falaye, fɛn damadɔ bɛ yen an bɛ maaw hakili lajigin o la Coupe du monde ko kɛnɛ kan. I b'a dɔn kun min na Inde sen bɔra Coupe du monde na? A Indekaw, san 1950 san, olu tun y'u ka sɛbɛnw sɔrɔ ka taa Coupe du monde na. Nka olu ka ntolacilaw caman, olu ko k'u bɛ jouer senangolo. FIFA ko ko senangolo tɛ jouer. U ko k'olu tɛ taa tuguni, u sen bɔra Coupe du monde na ten cogo de la. O kɛra Indiens ta bannen pewu, olu y'u sen bɔ Coupe du monde ko yɛrɛ la pewu. Min ye ko ye, ko min n'o tora maaw hakili la file fiyɛ ko ta na sira fɛ, Falaye, min ye Espagne 82, san 1982 san, Coupe du monde taara Espagne kaw fɛ yen, demi-finale la, Séville kaw ka dugu kɔnɔ, Falaye, Faransi ale ni Allemagne de ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Allemagne ka gardien min bɛ yen, n'o ye Harald Schumacher ye, ko ale de ye Patrice Battiston kɔni dasi k'o ɲin fila kari, min ye a galakakolo ye k'o ŋɔmɛ, ko arbitre ma foyi fɔ o la. Allemagne ye se sɔrɔ o don su, ko Faransi tɛ ɲinɛ nin don in kɔ fo ka taa diɲɛ wuli, sabula k'a balil'u la kosɛbɛ, wa a y'u dabali ban. Min ye Faransi ye hali bi, Falaye, a ka bi 1000 na, o donna maa min fɛ, o ye Emmanuel Petit ye. A kɛra min ye san 1998 san, Coupe du monde min ni Faransi yɛrɛ y'a ta, u ni Brésil de tun bɛ ɲɔgɔn na a don. U ye Emmanuel Petit, ale ye Faransi ka bi 1000 na, ale y'o don o don. Min ye Faransi ye, a ye se sɔrɔ a don ka se ka dolo fɔlɔ sɔrɔ ka sigi a ka duloki kan 3-0. Min ye dolo fɔlɔ ye ka sigi Faransi ka duloki kan Coupe du monde ta na sira fɛ, o y'o ye, Falaye. Coupe du monde a delila ka suɲɛ siɲɛ fila han, Falaye. Siɲɛ fɔlɔ, o kɛra Anglais fɛ yen kalo 4 yanni Coupe du monde yɛrɛ ka daminɛ, nka o tilara ka ye. Min ye Brésil ta ye, kabini a sonyɛna olu fɛ yen, min yɛrɛ sonyɛna Anglais fɛ yen fɔlɔ, o yera wulu dɔ de y'o ye kalo 4 yanni Coupe du monde yɛrɛ cɛ, wulu dɔ y'o ye. A kɛra san 1966 san, Angleterre ye Coupe du monde kelen min yɛrɛ ta dɛ, o Coupe du monde in de don. O la sa, san 1983, n'o ye Brésil ka Coupe du monde ye, Falaye, o sonyɛna. Wa depuis o bɔra la sa, Coupe Jules Rimet in, i bɛ coupe an bɛ i bɛ Coupe du monde dɔ ye min ye, o de kɛra ka bɔ yen pewu, a ma ye hali bi. Min ye Faransikaw ka cɛ fɔlɔ min ye bi don Coupe du monde yɛrɛ la sa, n'o kɛra juin kalo tile 13 san 1930, o ye Lucien Laurent ye. Kabi Coupe du monde daminɛna, ale de ye bi kelen don a don. Faransi, ale ye se sɔrɔ Mexique kan 4-1. Bi su in na ta, an b'o bila yan. Min ye kunnafoni telimanw ye, k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka bɛn ni kelenya sabati kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi. Kunnafonidilaw, an yɛrɛ ye jamanaden ye, Falaye, an se ye min ye, an b'o kɛ yaasa bɛn ni kelenya ka sinsin. Su in na, nin tun y'an ka kibaruya telimanw ye. Falaye Keyita ani ne yɛrɛ, a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 12 waati. Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye.